ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye walasa anw kanubagaw ka se ka bɔ dibi la ni jɛmukan in kɛnɛ bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taga bila fo juma la ni ye o kɛnɛ dɔ sigilen ye aw ye Renouveau Télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye an bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoyaw ye k'a yira aw la k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye. Renouveau matin ale bɛ Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ko fɔ kɛnɛ sigilen filɛ nin ye foli ni wale ɲuman dɔn k'o di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ aw ka danaya dan anw kan kunnafoniya ko o nasiratigɛ fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn bi ye tɛnɛ octobre kalo tile 3 san 2022 kibaruyaw olu kɛnɛ bɛ na dayɛlɛ sisan o la aw maa minnu bɛ ka an lajɛ aw ka sokɔnɔnaw la an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ siraw la ka taga aw ka baarakɛyɔrɔ la n'aw ma se fɔlɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛ k'an lamɛn sira fɛ ka taga k'aw ka taga dɔɔni dɔɔni aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarayɔrɔw la ka ban aw ka telew bɛ Renouveau la ko kibaruya kɛnɛ a bɛna sigi aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye bi ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye wa octobre kalo tile 3 o ye bi ye ni o fɔra aw hakili bɛ jigin jumɛn na o kɔni bɛ kalanta ko fɔ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la ni o ye rentrée scolaire ye o kama an bɛ dugawu don kɛ an dɔgɔninw an'an denw ye k'a fɔ ko ɲinan san Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala k'a kɛ basigi o kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ bi tɛnɛ Renouveau matin na anw ka laseliw bɛna boli fɛn minnu kan sɔɔni an bɛ don bakurubaw olu la yani an ka bakurubaw da aw tulo ka lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw ka taga bila radio ɲɛlɛnni na ka bɔ segukaw fɛ yen nɔ fo ka taa se farankan radio caman wɛrɛ ma olu bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fan caman fɛ an ka foli bɛ an lamɛnbaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ɲina an ka abonnew kɔ maa minnu bɛ ka an lajɛ nin sanga kɔnɔna la direct la an ka page Facebook kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ dama ka kan kunnafoniya ko la an fɛ yan nɔ fɛn bɛ tali kɛ an ka dibila baara kɛbagaw la olu ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan anw tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an ka foliba bɛ olu ye sabula aw ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ o sababu ɲuman o bɛ bɔ olu de la wa studio Bamidaw kɔnɔna la yan nɔ anw maa fila bɛ yan Umaru Koyita ka fara Fanta Tomota kan Umaru i ni sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma Fanta Tomota naamu kɔri baasi tɛ n bɛ Ala tanu an bɔra weekend na j'espère que wulikajɔw ni taa ni ka segin ka kun b'i bolo cogo di bon wulikajɔw fanga kun ka bon dɔɔni an bɛ ɲinini caman kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na kunnafoni ko kunda bon an sera k'an reposer fana dɔɔni sera ka repos dɔɔni kɛ alhamdulillah kɔri baasi tɛ yɛrɛ la ça va bien baasi foyi tɛ na sanga in kɔnɔ an bɛ an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo ka kɛ ni u sigiyɔrɔ cogoyaw ye komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na maa bɛ soli k'i sɔgɔ an na k'an lamɛn kunnafoni ko kunda la an b'u bɛɛ lajɛlen fo Umaru Koyita an kɔni ye tile 2 kɛ ka sɔrɔ la an ma ɲɔgɔn ye o la sɔgɔmada in na anw nisɔndiyalen de bɛ an kanubaga jamakulu bisimila ka kunnafoniya jɛlen di u ma bonya ani karama kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ bi tɛnɛ octobre kalo tile 3 anw ka kibaruyaw bɛna tali kɛ fɛn minnu kan olu de filɛ nin ye kumasen min bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na o ni walawalali bɛna kɛ o kan décryptage kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ rectification na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taga Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ olu ka fanga furancɛ fanga ni o bɛ u ka transition ko fɔ ale kunkan ko kibaruya o kama an ye nin kumasen in suganti ni o ye rectification ye ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye o kan bi walawalali ale kɔnɔna la Mokhtar Bari ale ye kunnafonidila ye Burkina bɛ don masigiyɔrɔ bɛnnen don an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna ma an bɛna wele bila ale ma sɔgɔmada in na ka se ka masala Burkina Faso kaw ka lahalaya olu kan ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an ka bidon baaraɲɔgɔn weleli an bɛ taga Narakaw fɛ yen nɔ an bɛ taga Modibo Keyita sɔrɔ yen nɔ anw ka lasigiden don ka bɔ Nara marabolo kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni maa banbati ŋaniya jugujugu ye fɛn kɔni bɛ tali kɛ ŋaniya juguya wale dɔ la ko o tun b'a fɛ ka ta ka ɲɛsin Nara gouverneur ale ma nka ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw olu kɔni ka wulikajɔ ye fɛn bɛ tali kɛ ni waleya cɛjugu kofɔlen kɔnɔna dansera ka kari o la ani Modibo Keyita bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ maliden kelen-kelenna ye ni waleya in kan min kɛra Narakaw fɛ yen nɔ Umaru Koyita ale bɛ yan nɔ ka don kibaru dayɛlɛ sɔɔni dɔrɔn
aw n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sabula kibaruya ka ca a bolokɔrɔ bi kosɛbɛ kɛnɛya kunnafoni o ye laada ye o bɛna lase aw ma Hawa Daɲogo fɛ taa ni ka segin kibaruyaw bi tɛnɛndonya in na ni o bɛ dɔgɔkun daminɛ ko fɔ o b'a yira k'a fɔ jama bɔta kɔni ale ka ca kosɛbɛ embouteillage kɔni o bɛ fan caman fɛ Sori Ibrahim Diallo ani ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔɔni ka se ka kuma o kan ni o bɛ an ka siraba lahalayaw ko fɔ kunnafonidi gafe minnu bɔra bi tɛnɛndonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ kibaruyaw lasew bɛ kɛ Alexis fɛnɛ bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma a bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye anw ka don fɔli duma o fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ bi sɔgɔmada in na ani Isa Kaba Sidibe tɛna na ɲɔgɔn lasɔrɔ sabula ka da ka a fari kɔni man di a la kosɛbɛ o la an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka lafiya di Isa Kaba Sidibe ma ni nɔgɔyaw kɛra wagati nataw la aw ni a na ɲɔgɔn lasɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila minɛ ko kura anw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye anw ka wulikajɔ o bɛnnen don kunnafoni ɲinini ma ka sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka n'a di kanubaga jamakulu ma Umaru Koyita don kibaru dayɛlɛ wagati sera an bɛ kɛnɛ to i bolo siga tɛ a la Fanta Tumata ko maa kunnafoni da o ye maa kuma sirilen o hukumu kɔnɔna na an ka wulikajɔ a sera ka kunnafoni caman se an ma an bɛna min da aw tulo kan ka daminɛ fɛn min kɔni kalanta a jirala k'a fɔ ko ale bolodalen don ka bɛɛ bin dɛnɛ ma a ko bɛna kɛ cogo di a baaraw bɛna kun don yɔrɔ jumɛn na an bɛna n da se ma k'o fɔ fɛn min bɛ taali kɛ Burkina na a jirala k'a fɔ ɲagami kɔni bɛ yen fangako la kabini jumadon a ko bɛ cogo di bi da in na an bɛna n da se ma k'o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna fɛn min bɛ tali kɛ Nara gouverneur la a jirala k'a fɔ ko banbagacikɛlaw kɔni ye bɛngɛnna wale ta k'ale sɛgɛrɛ fɛn min kɔni girinkale kɔnɔna na a ko kɛra cogo di an bɛna n da don bɛɛ lajɛlen na ni Awa Tafili Ture ale ka yamaruya ye an bɛ segin ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni u sigiyɔrɔ cogoyaw ye i komi an y'a fɔ cogo min na kunnafoni daminɛw la kalanta min kɔni ni o bolodalen don Mali kɔnɔna n'a bɛ fɔ a ma rentrée scolaire 2022-2023 a jirala k'a fɔ ko o baarabolo tali kɔni kan ka kɛ ka bɛn bi octobre kalo tile 3 ma ni a kan ka kɛ an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na ni a jamukan yɛrɛ bilalen don k'a fɔ ko duguma kalanso ale jɔda min bɛ se ka kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale kɛlɛli ye cogo min na ekɔliden kelen o ka jiriden kelen tuuru ni ɲinɛ san kalanta in kɔni a yirala k'a fɔ ko a baaraw kun bɛ don bi premier ministre nɔrɔbila n'o ye premier ministre par intérim ni o bɛ colonel Abdoulaye Maïga ale ko fɔ a kalanta baaraw kɔni kan ka kɛ groupe scolaire Mamadou Konate la wa ni kalanta in kɔni baara kɔni bɛna kɛ ka bɛn Mali fan bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa bɔ lakanabaliya fanga ka bɔ dugu minnu na ka taa camancɛ bolo fanfɛlaw la ani kɔrɔnfɛ bolo la ni kɔni bɛ kɛ kalanta tacogo ye bi ni Ala sɔnna ma a ko kɔni bolodalen don ni cogoyaw de la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni ye kalanden 5 ɲɔgɔnna a yirala k'a fɔ ko olu kɔni tora ji la min kɔni kɛra Segu fanfɛlaw la ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla ka tɛmɛ ni kunnafoni di so dɔ ye ni a bɛ fɔ a ma Segu Info a yirala k'a fɔ ko nɛgɛ kaɲɛ 6 ka bɛn kunungo karidon ma ni o bɛ octobre kalo tile 2 ko fɔ ko ekɔliden dɔw ko olu kɔni tora ji la sekɔrɔ fanfɛlaw la ni maa ninnu kɔni a yirala k'a fɔ ko u kun bɔra farakɔ de k'u kunda Segu kan ni u kun bɛ ka taa kalanta baaraw ka taa olu yɛrɛ labɛn u taatɔ tuma min na a yirala k'a fɔ k'u kun bɛ kuru min kɔnɔ ko kuru de dafirila ni u ye ni maa ninnu yɛrɛ a yirala k'a fɔ dɔw tɔgɔ Awa Janna, Batoma Jara, Tɛnɛ Samake, Bintu Samake ani Bayini Samake ninnu kɔni a yirala k'a fɔ muso 4 de b'a la ani cɛ 1 kuruntigi yɛrɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko a gɛlɛya bonyana ale yɛrɛ ma mais ale ni ma to a kow la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛw hukumu kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ Joyila ale gouverneur la ale kɔni bɔra ka kuma a y'a yira k'a fɔ baaraba minnu bɛ yen ni u kɛmɛ k'o boloda san 2023 kɔnɔna na walasa cogo min na sigida yɛrɛ ale bɛ se ka yiriwa cogo min na nin kɛra sababu ye fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Joyila gouverneur ni ale yɛrɛ région 13nan ale gouverneur ye ni o bɛ Abdala Faskoyi ko fɔ ale kɔni ye kuma caman fɔ baara minnu bɛ yen ni u bɛ n'u boloda a kɔni ye weleweleda bila dugu maa bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni lakanabaliya min fanga ka bon an ka dugu kɔnɔna na Mali fan bɛɛ lajɛlen na bi na ko duguladenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ wa a ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni olu ye yɛlɛma hɔrɔnya kɛlɛw kɛ ani ka taa se an ka finitigilaka minnu bɛ yen ka se civiliw ma maa minnu tora ni kɛlɛko in na a kɔni ye weleweleda kɛ Joyilaka bɛɛ lajɛlen k'u ka wuli k'u jɔ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na
an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min bɛ tali kɛ burukina na a yirala k'a fɔ ko yen nɔ kɔni ɲagaminen don kosɛbɛ nin waati da in kɔnɔna na kabi jumadon fɛn min kɔni fanga dafiri baara dɔ o kɔni bɛ sen na o kun kɔnɔna na sa kalo 8 tɛmɛnen kɔfɛ fanga dafiri fɔlɔ kɛlen kɔfɛ maa fɛ ni o bɛ Paul lieutenant colonel Paul Henri Sandao Damiba ale kofɔ a yirala k'a fɔ maa dɔw fana olu kɔni ye marifa ta ni ka fanga dafiri baaraw kɔni boloda burkinakaw fɛ yen nɔ nin journée nin don kɔni kɛra gɛlɛyaba ye burkina marifaci caman olu mankan bɔra Wagadugu ani ka se maa yɔrɔ caman wɛrɛw ma kunnafoni kɔni taabolo la fɛn min kɔni Ibrahim Traoré ale kɔni ni capitaine Ibrahim Traoré ale de kɔni bɛ groupe dɔ ɲɛma olu kɔni u ye kunnafoniyaw lase fɛn min bɛ tali kɛ u ka telesoba la min b'a yira k'a fɔ ko Paul Henri Damiba ko ale kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la wa ko fɛn min bɛ tali kɛ Ibrahim Traoré la ko ale de kɔni ye fanga ta nin yɔrɔ kofɔlen na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa Burkina kunkanko kuma na capitaine Ibrahim Traoré ka tɛmɛ ni ale min kɔni bɛ jɛkulu ɲɛma sisan a kɔni ye kunnafoniya dɔ di k'a yira k'a fɔ ko gouvernement ko ale bɔlen a nɔ na ni fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Paul Henri Damiba ale ka gouvernement sigilen ye ko fɛn min bɛ tali kɛ Segal minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni o bɛ secrétaire général kofɔ ko olu de kɔni bɛ na gouvernement baaraw kɛ sisan yani ɲɛ ka sɔrɔ gouvernement kura ale sigili baaraw la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye i n'a fɔ bakuruba la an y'a fɔ cogo min na bɛngɛnna wale kɔni taara ka nara gouverneur sɛgɛrɛ ni ale bɛ colonel major Amara Dumbuya ale kofɔ ni maa in kɔni a yirala k'a fɔ bɛngɛnna walew taara ka sɛgɛrɛ girinkale kɔnɔna na min yɛrɛ bɛ Kalumba ani Morijan olu cɛla ni ɲɔgɔn cɛ ni a yirala k'a fɔ maa ni kɔni ma to nin ko in na nka fɛn min kɔni finitigilakaw ye a yirala k'a fɔ olu sera ka wulikajɔba kɛ maa minnu ye nin waleya in ta ka gouverneur n'a ka délégation sɛgɛrɛ ka dangari u la an ka jɛ an ka lasew lamɛn. Jumado, Septembre kalo tile 30 san 2022 nɛgɛ kaɲa 10 tɛmɛnen kɔni sanga 30 nara marabolo ɲɛma colonel Amara Dumbuya a ka taama senfɛ bamaciwale kɛbaw ye mugujugu pɛrɛnta dɔ pɛrɛn a n'a ka taamadenw ɲɛ sira kan yɔrɔ min ni a bɛ fɔ ma ko Girinkale Kalumba ale ni Murujan cɛ ni ka sɔrɔ ka marifa cikan bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni wulumasiri tabaw olu ka wulikajɔ teliyali a n'a bonyani fanga ye bamaciwale kɛbaw minnu ye nin waleya in kɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni dankarila u la siga tɛ min na an ka wulumasiri tabaw fɛn m'u sɔrɔ marabolo ɲɛma yɛrɛ colonel major Amara Dumbuya foyi m'a sɔrɔ a n'a ka taamadenw bɛɛ lajɛlen darawelu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ marabolo ɲɛma colonel major Amara Dumbuya a n'a ka taamadenw u ka sɔrɔ ka taama ta kura ye siga tɛ min na nin bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ an ka wulumasiri tabaw u ka sanayɛlɛ min ni o kɔfɔra o baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ka ɲɛ nara marabolo kɔnɔna na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a yirala k'a fɔ yɔrɔ ko manka dɔ ni o kɔni bɛ société Sifan immobilier mɔɔw kofɔ ani ka taa se sokɔnɔfin seman mɔɔw ma o hukumu kɔnɔna na olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ dɔ kɛ ka bɛn ni nin waleyaw ye fɛn min kɔni ye Sifman mɔɔw a yirala k'a fɔ décembre kalo kɔnɔna na olu kan ka yɔrɔ ci waleya daminɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o hukumu kɔnɔna na kɔni sa ima ninnu kɔni ye jɛrɛ dɔ sigi min kɛra ka bɛn sibirido ma walasa ka se ka kuma a kow kan Amadu Jara ale tun b'a kɛnɛ kan. U ka sow cili kuma min fɔlen de Société immobilière et foncière du Mali fɛ n'o ye Sifma ye walasa k'o waleya in bali Association des résidents de Sokɔnɔfin et Samɛ o mɔgɔw ye kunnafoni lajɛ dɔ sigi sen kan nin sibiri ka kɛ ni nin jɛkulu kofɔlen mɔgɔw ka fɔli ye ko Sifma mɔgɔw bɛ ka waleya min kɛ k'a ni sariya ti bɛn. An sigilen do an y'a mɛn comme quoi Sifma ye communiqué dɔ bɔ télé ni journal kɔnɔ k'a fɔ comme quoi k'a bɛna an ka yɔrɔ kari le 1er décembre donc an fana ko k'an tɛ sigi parce que an de b'a dɔn an ye min don nin quartier kɔnɔ an ye milliard a bɛ milliard bɔ ko en 2019 évaluation ye 20 milliards ye an ye min don an y'an ka siraw dilan an ye lampadaire kɛ an y'an ka vie an ye diɲɛlatigɛ wari min sɔrɔ an y'a don yan dugukolon la n'a fɔra comme quoi Sifma bɛna fɔ k'a b'an ka yɔrɔ kari donc an ko faut que jama bɛɛ ka bɔ a kalama. Nin jɛkulu kofɔlen mɔgɔw bolo ko maa minnu bɛ nin kin kofɔlen ninnu kɔnɔna la ko binkɛrɛ olu ka nin waleya in senfɛ. ko binkɛrɛ kɛra la an fana binkɛrɛ kɛra la parce que an y'an ka dugukolo sɔrɔ sariya kɔnɔ mairie de y'a d'an ma mairie bɛ papier d'an ma a bɛ notification d'an ma a bɛ permis de capital d'an ma a bɛ réquisition fana d'an ma à travers son domaine ok donc an ɲɛ tɛ nɔgɔ min bɛ an ka papier la an t'a faamu comme quoi Sifma bɛ wuli don dɔ la dɔrɔn k'a fɔ k'a bɛna an ka yɔrɔ kari donc an fana Sifma ko binkɛrɛ kɛra la cogo min an fana binkɛrɛ kɛra an la fana. Ka fara kunnafoni lajɛ in kan Association des résidents de Sokɔnɔfin et Samɛ u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wasa don avocaw la walasa dankari kana k'u ka hakɛ la.
Haya nin kun ye Yusuf Kulubali ale ka kumakan ye Amadu Jara ale ka jaw sanfɛ nin kun ye kunnafoni tako fɔlɔ ye an sera ka min lase aw ma yani an ta ka don tako filanan ale hukumu kɔnɔna na Fanta Tumota namu haya nin kun ye tako fɔlɔ ye oui sɔni an bɛna tɛmɛ ni kunnafoni cogoya ye tugun siga t'a la Umar Koyita k'i fo ka yira kanubagaw la ka fɔ ko kibaruyaw kɔni ka ca don kibaru ale kɔnɔna na bi mais an bɛ taga ni a ye dɔɔni dɔɔni tako fɔlɔ o bɛ datugu ɲayɔrɔ la Umar Koyita k'i fo merci an bɛ taga an ka siraba kanaw la bi sɔgɔmada in na Umar Koyita i n'a fɔ lasew kɔnɔna la i da sera a ma ka fɔ san 2022 ka taa bila san 2023 kalantaw la olu kɔni nundo baaraw olu na kɛ bi o kama tan ni ka segin dun bɛ cogo di an ka siraba kanaw la siraba yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la an bɛ taga munumunu an ka nɛgɛ karafetigi fan fɛ ni o ye Batɔma Kane ye yanni sori ka labɛnw ka sabati